Ama hakilila tigɛkaw kilenna hɛrɛ la o kama an nisɔndiyalen b'aw sɔrɔ ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na ka bɛn bi alamisa ma safarikalo tile kale hijira 1445 donna aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni kɔnɔna na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ jɛkulu minnu cɛsirilen don Mali kalanko yiriwali la olu kɔni bisimilala an ka minisiri ma ɲɛma fɛ sigi ninnu kɔni kɔnɔna na min ye Mali ekɔliko lahalayaw ye o kumaw fɔra. Minisiri min ka baara ɲɛsinen don lakana ani surasiw ka ko ɲɛnɛbɔli ma ale kun bɛ Irisi jamana kan u ka lajɛba 11 min bɛ yen ni a bɛ ɲɛsin lakana yɛrɛ ma diɲɛ seleke naani na ale kun bɛ o baaraw la Moscou. Farafina jɛkulu tɔnba n'o ye Union Africaine ye ale ye i senbɔ CEDEAO senna ka ngwara da ka yira k'a fɔ ko ka wolomasiri tabaw bila ka taa Niger ko o kɔni tɛ hakilina ɲuman ye. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kɔnɔna na minnu ka baara ɲɛsinen don kalanko yiriwali ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o kulu dɔ ye Fédération nationale des associations des parents d'élèves et étudiants du Mali ani ka taa se syndicat national de l'éducation et de la culture nin jɛkulu ninnu kɔni bisimilala an ka minisiri ma ɲɛma fɛ Dr Choguel Kokala Mayiga min ye FENAPEM maaw ye olu ka kuma kɔnɔna na olu kɔni ye u ka gɛlɛyaw bɔ ka bin min ye an ka minisiri ma ɲɛma yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min ye SNEC maaw ye olu kɔni ye u ka jɔrɔnankow yira ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana kalanko bɛɛ lajɛlen kɔni ma Aissata Mayiga ale ye ɲinini mun kɛ nin ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Ma fɔlɔ minnu ni an ka premier ministre yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye o kɛra FENAPEM maaw de ye ni olu yɛrɛ nana ɲɛfɔ an ka gouvernement ma ɲɛma gɛlɛya minnu bɛ olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini san 3 bɔɲɔgɔnko ni état ka subvention yɛrɛ jɔra olu yɔrɔ n'o bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 6 ni a kun kan fɛn de la ka fara o kan k'u ka siège yɛrɛ don ba la olu yɛrɛ kɔni fana mago bɛ o la tuguni wa u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ a kɔni yirala k'a fɔ k'o bɛ san caman bɔ ko FENAPEM maaw yɛrɛ kɔni ma o baaraw kɛ ka sɔrɔ u ka sɛbɛnw kɔnɔna la san 5 o san 5 de u kan ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ Yakuba Kulibali ale ni a cakɛ ɲɔgɔn a kɔni yirala k'a fɔ ko u ye kalanso hakɛ min yɛrɛ bila sen kan o bɛ t'i jɔ fo 385 bɔɲɔgɔnko de la ka tila ka AM yɛrɛ kɔni bɔ premier cycle yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko cycle fondamental ka fara o kan denmansaw ka sariya sɛbɛnw u y'olu yɛrɛ kɔni fana bila sen kan wa u y'a ɲini ko premier ministre ka olu yɛrɛ dɛmɛ walasa u bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na an ka gouvernement ma ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a kɔni ye foli ta ka ɲɛsin FENAPEM maaw ma u bɛ baaraba min na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la wa fɛn min u ka subvention ye ko dɔnna fara o kan k'o kɛ sefa wari miliyɔn 10 yɛrɛ kɔni ye wa fɛn min u ka siège yɛrɛ dilanni ye kura ye Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko o baaraw na bila sen kan nin sigi ninnu yɛrɛ kɔni kɛra maa min ɲɛna o de an ka kalanko ministre Amadou Sisa Vane an ka sanfɛ kalanso ministre ni o ye Burema Kansayi ye ale ni a baarakɛ ɲɔgɔn fonction publique la ni o ye Fasum Kulibali ye fɛn min SNEC maaw ye olu fana kɔni kun nana Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni jatelen tɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yan nɔ ko olu senbɔlen don baaraw bɛɛ lajɛlen na ni correction ni surveillance bɛ o la examen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka Segal Mustafa Gite ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko san 2021 ko olu de kɔni sɔnna ka se ka to denmisɛnninw ka examen bɛ se ka sabati cogoya min na ni o kɛra u ka surveillance n'u ka correction yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a y'a yira k'a fɔ ko ale ni Dr Choguel Kokala Mayiga ka ɲɔgɔn ye la k'ale yɛrɛ kɔni nimisi wasara barisa ko fɛɛrɛw na sɔrɔ u ka gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko olu ka baara fanba yɛrɛ ye mun ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye denmisɛnninw ka bila baara kologɛlɛn na o bɛ se ka dabila cogoya min na ka tila ka denmisɛnninw yɛrɛ lakalan kalanko ɲuman na ko o ye olu yɛrɛ ka cɛsiri fanba ye an ka jamana kɔnɔ. I n'a fɔ an da magara fana la bakurubaw la an ka minisiri min ka baara ɲɛsinen don surasiw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale yɛrɛ kun bɛ taamala Irisi jamana kan taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka taa lajɛ min bɛ kɛ lajɛ 11 ye ka ɲɛsin lakana ma diɲɛ seleke naani kɔni bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ in kɔni kan min an yɛrɛ ka nin minisiri kofɔlen a kɔni ma musaraka don kumaw la bawo a y'a yira k'a fɔ ko Mali marabaw u kɔni ma siga cogo si la ka falen don u taabolo la ka ɲɛsin lakanako ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o kɛra waatinin min na diɲɛ seleke naani tɔnba maaw ka se diɲɛ jamana caman ma o kɔni
ye fintigilakaw bila ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nka o si ma mago ɲɛ o kɔni de kɔnɔna na Mali kɔni a taabolo falen an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Fɛɛrɛ kelen min bɛ farafinna bolo walasa ka se ka politikiw ta minnu bɛ kɛ sababu ye ka farafinna bɔ nɔgɔ la o de ye farafin bɛɛ k'i ka intérêt défend hali n'a sɔrɔ o tɛ taa nanzaraw ji min sira fɛ. Ni an ka jamanadenw ka lakana de ye an kunkanko ye an b'an ka sigasiga ka wari bɔ ka don lakana da fɛ hali n'a sɔrɔ an b'an sara magaw la maa minnu bɛ na an dɛmɛ ni wariw ye. Mali y'o sira de ta Mali y'o sira de tɔgɔma ka sɔrɔ hali se bɛrɛ tɛ an ye. Wa Mali kariyara fana ka dɔnsen yɛlɛma politiki sira fɛ politiki mun ni a tun imposelen don an kun n'o wajibiyara Mali kan ka lawaleya ni fintigilaka dɔw bilali ye ka na ko ka lakana sabati Mali kɔnɔna na san caman o ma se ka nɔbɔ. O de kama anw fana ye an dɔnsen yɛlɛma lakanako fan fɛ. O de kama Mali ye sira ta k'i ɲɛsin waleyaw ma waleya minnu bɛ na ni den yɛrɛla ye n'an ko ma ko autonomie. O kɔnɔna na an y'an ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ baara kɛ n'an ye n'u b'an bonya ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni dugujukɔrɔko ye ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni dibila kɛlɛ ye. Nin yɔrɔ la n bɛ foli belebele kɛ Rusi jamana ye. Rusi jamana min sɔnna k'i bolo bɔ Mali nɔfɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka an dɛmɛ baaraɲɔgɔnya kɔnɔna na n'an ko ma ko partenariat gagnant-gagnant. O kɔnɔna na bi diɲɛma ɲɛ bɛ Mali la Mali bɛ ka waleya minnu kɛ lakanako bunankun kan a dogolen tɛ maa si la an ka sɔrɔsiw bɛ wulikajɔ minnu na bi. Sɔrɔsiw ka wulikajɔ ka lakana sabati Mali yɔrɔ caman na o kɛra sababu ye anw ye jamana sariya sunba kura sigi sen kan ni o taara baara malidenw fɛ 100 sara la 97 wa a bɛna kɛ sababu ye ka kalasigiw sigi sen kan kalo natalaw la n'o bɛna kɛ sababu ye ka cɛmancɛ fanga kuncɛ. Mali ye sira min ta n'o de ye den yɛrɛla ye n'an ko ma ko souveraineté n'o bɛ ka digi nanzara kulu dɔw la walima nanzara jamana dɔw la o kɛra sababu ye Sahel jamana fana kɛra o sira ɲɔgɔn tɔgɔmabagaw ye ni farafin jamana bɛɛ bɛ fɛ k'o sira ɲɔgɔn ta n'o ye den yɛrɛla ye. Ka bɔ kuma kɔnɔ Mali kelen ye min kɛ a ka jamana kɔnɔna na n tɛna siga k'a fɔ ko farafin jamana si tɛna dɛsɛ k'o kɛ n'an tora ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma maa si tɛ se an na. Farafinna jamanadenw ye nin tasira faamuya a tɔ tora sa farafinna jamanakuntigiw de ka taa a siraw fɛ. An ka farafin jɛkulu minnu bɛ yen jɛkulu minnu ni tubabuw bolo dalen b'a kan olu tɛ fɛɛrɛ foyi ɲini an ka jamanaw ye ni bagabagalikanw ɲangili berew k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma farafinna kɔnɔna na. O kɛra sababu ye farafin jamana bɛɛ ɲɛ yɛlɛnna bɛɛ y'i ta sira dɔn jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ la. Nin yɔrɔ la n bɛ wele bila farafinna denmisɛnninw ma sira min taara anw fɛ sira in ka jan wa a ma nɔgɔn k'a ɲini farafinna denmisɛnninw fɛ bɛɛ ka wuli k'i jija i ka jamana ye. Tubabuw bolo jalen don minnu gɔnɔ la u k'a lajɛ k'u yɛrɛ bɔ tubabuw bolo ɲɛtaga b'o de la farafinna ka hɛrɛ sɔrɔ b'o de la. Ala tɔgɔ wurudi ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko zikiri nin kɔni ye waleya ye min kɔni ka ca silamɛw fɛ diɲɛ don o don nka a bɛ lawaleya ni bololafɛn ye ni anw yɛrɛ k'a ma ko kɔlɔsi. An bɛ don min na i n'a fɔ bi kɔlɔsi kura min bɔlen don n'o ye bolomanden kelen kɔlɔsi n'an k'a ma ko chapelet électronique ni kɔlɔsi kofɔlen kɔni bɛ sangana kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔnaw la bawo bɛɛ kɔni bɛrɛmata b'a la. Asata Mayiga ale wulila ka don sugu kɔnɔ walasa ka se ka faamuya sɔrɔ la an ka jɛ k'a ka jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɔlɔsi kɔni ye batokɛminɛ de ye mun yɛrɛ kɔni b'a to alisilamɛ bɛ se ka a ka zikiri baaraw kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. O de la nin wagati in na an ka sugu kɔnɔnaw la n'i y'a jateminɛ kɔlɔsi kuraw yɛrɛ kɔni nalen don n'u b'a fɔ olu ma nanzarakan na ko chapelet électronique. Bon ninnu ye kɔlɔsi kura bɔlenw ye a kɔlɔsi ninnu ka fisa a b'an dɛmɛ diinɛ baara la. Nin ye a modèle fɔlɔ bɔlen dɔw ye yelen bɛ nin na i b'i ka baara kɛ ni dibila n'i sera dibi ma i bɛ se ka bitɔni ni bigi LED sɛbɛnnen filɛ min na n'i y'o digi i bɛ yelen sɔrɔ. Bon kɔfɛ u nana yɛlɛma don a la k'a kɛ modèle kura wɛrɛ bɔ a la o ye nin modèle ye n'i ye nin pigi yelen b'a la mais n'a sera 100 200 a bɛ mangani bɔ k'i alerter ka i kunnafoniya k'a fɔ i sera yɔrɔ dɔ la. Bon ala nana kɛ taali ɲɛfɛ u nana ka na modèle kura wɛrɛw bɔ a la i n'a fɔ nin modèle ale kɔni ye an bɛ mun ye asiatiki ninnu bolo u ka baaraw la wugir ninnu mais u kɔni ye a baara k'a kɛ silamɛw ta cogoya ye a b'i dɛmɛ boussole b'a la i bɛ se k'i bolo don a la bolodon wonin b'a la i b'i bolonin don a la ka se ka baara kɛ quoi ni ala sɔnna ma nin y'ale bɔko fɔlɔ ye bouton kelen b'o la bon a bɔko filanan o kɛra nin ye
bouton fila b'o la ka yelenni k'a la bon boussole b'o fɛnɛ la i bɛ se k'i boussolenin bɔ a la k'i tɛgɛ don a la a fɛnɛ bɛ diinɛ baara nɔgɔya mɔgɔ ma bon kɔlɔsi ninnu bɛ bɔ Dubaï a bɛ bɔ Dubaï a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ Chine donc an bɛ na n'a ye bon komi a ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ a kɔni an fɛnɛ bɛ na n'a ye an b'an dahirimɛ ɲini a la. hali n'o y'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ baara kɛ ni kɔlɔsi kisɛman ne nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi maaw yɛrɛ kɔni bala k'u ɲɛsin mun ma o de ye kɔlɔsi kurabɔlen ninnu ye n'a fɔra olu ma ko chapelet électronique barisa n'i ye a jateminɛ alabato yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nafa caman bɛ nin kɔlɔsi kofɔlen yɛrɛ la. i n'a fɔ n'i bɛ ka alako baara dɔw bɛ yen nɔ i bɛ subhanalayi fɔ siɲɛ 1000 siɲɛ 10,000 bon n'i bɛ ka kɛ ni kɔlɔsi dɔn ye an ka kɔlɔsi laada kɔlɔsi bon 1000 ni 10,000 ninnu n'i ko i b'a jate k'i to baara la a bɛ gɛlɛya i ma mais nin na a b'a bɔ i yɛrɛ b'a ye quoi donc u ye yɛlɛmabolo caman don a la donc komi jago bolo don a kɔni alhamdulillah a ka fisa kosɛbɛ. a bɛ se ka kɛ hali bɛ bolimafɛn na i bɛ se ka zikuru kɛ ka a t'u bolo donc ni dɔ in b'i bolo a bɛ se ka kɛ a b'i degun kosɛbɛ donc o danfara o de bɛ an ni électronique cɛ a bɛ kɛ sababu ye ka hali courage yɛrɛ tɛ minnu na ka zikuru kɛ ni kɔlɔsi b'i bolo alhamdulillah a bɛ zikiri nɔgɔya i bolo n'a b'i bolo ka ban i bɛ se k'i bolo ɲɛnajɛ n'a i bɛ ala ko suma kɛ. a kɔni ka fisa a bɛ diinɛ baara nɔgɔya silamɛw ma quoi to mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ wuli ka u fari funi dahirimɛ ɲini sira fɛ donc n'i b'o la i bɛ ala ko la mɔgɔninfin kɔni an dara alabato kama mais an b'an dahirimɛ fɛnɛ ɲini bon dahirimɛ ɲini sira fɛ o kana ɲina alabato kɔ bon ni i b'o alabato la i bɛ dahirimɛ ɲini na ni ninnu b'i bolo a bɛ se k'i dɛmɛ parce que kɔlɔsi ninnu hakili dɔɔnin b'o la o bɛ se k'i ka jateya mara i ye donc o jateya in n'o maralen bɛ e b'i ka baara kɛ kɔfɛ i bɛ se k'a lajɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a ye jateya sɛbɛn a yɛrɛ ye k'a d'e ma donc o la o ka fisa quoi bon i b'a dɔn i ye subhanalayi hakɛ min fɔ ou bien i ye la ilaha illallah hakɛ min fɔ a b'i dɛmɛ i ka zikiri baara la bon mɔgɔninfin i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diinɛ baara i kana ɲinɛ a kɔ quoi bon nin kɔlɔsi ninnu kɔni ka ɲi sisan kurabɔlen don bon o ka ɲi kosɛbɛ awɔ i n'a fɔ hadisa caman b'a fɔ ko kira alayhi salatu wasalam a bɛ asakfurulayi fɔ tile kɔnɔ a ka ca siɲɛ 70 ye bon donc n'o de nɔ ni kira yɛrɛ y'o kɛ donc i bɛ se ka i ka siɲɛ caman jate ni jatela min ye min bɛ baara nɔgɔya i ma o bɛ kɛ ninnu ye donc an kɔni an k'a lajɛ an ka diinɛ baara fɛnɛ fara an ka dahirimɛ ɲini baara kan ala k'an dɛmɛ ni hɛrɛ ye. walasa ka se ka batow kɛ ka ɲɛ ka baraji caman sɔrɔ an daba masa yɛrɛ kɔni bolo kɔlɔsi yɛrɛ kɔni kɛra baarakɛminɛ alisilamɛ bolo mun yɛrɛ kɔni kɛra wajibi ye. lajɛ belebele sigira sen kan anw ka minisiri fɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sariya ko ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ lajɛ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka jatebɔ kɛ mali yɛrɛ kɔni sariya ko la ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ hakɛ la tɔbɔtɔli ma lajɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan min kɔni ye laɲiniw ye ni o yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin mali ma n'o ye laɲini 275 bɔɲɔgɔnko ye min kɛra sigi 43nan kɛnɛ kan n'o o yɛrɛ ɲɛsinna sariya ko ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na Abdou Watara ale ye ɲinini minnu kala an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Ka sanga ni adamadenya hakɛ ani josariya sabatili koɲɔw ye an ka jamana ye jɔyɔrɔba fin diɲɛ selila ni jɛkulu tɔnba ka hukumu kɔnɔna la waati tɛmɛlenw na o baara ninnu y'u ta k'u lajɛ waati nataw ta labɛn baaraw an ka minisiri n'o ye kiriko ani adamadenya hakɛ ani josariya sabatili minisiri ye Mamadu Kasoge sigi dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaya tun bɛ ale bolo a ko an bɛ waati min na bi ni sigi ni y'a ta k'a lajɛ a laɲini ye min ye an ka jamana kɔni yera diɲɛ sirikana ni jɛkulu tɔnba a ka kulu min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw koɲɛw la adamadenya hakɛ ni josariya sabatili koɲɛw la an ka jamana ye sendoli min kɛ o baaraw la waati tɛmɛlenw na a yira k'a fɔ an ye jɔyɔrɔba fin a koɲɛw la ka sabu kɛ kɛnyɛrɛye taw ani forobataw minnu bɛ baara kɛ adamadenya hakɛ sabatili koɲɛw la u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a hakilina n'u y'u ta k'u lajɛ laɲini 275 o de kɔni kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma minisiri Mamadu Kasoge ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi n'i ye nin koɲɛ ninnu ta k'u lajɛ diɲɛ sirikana ni jɛkulu tɔnba u ka sigi min kɛra Genève septembre kalo ka se octobre kalo la san 2023 a bɛna kɛ sababu ye fɛɛrɛ ni laɲini minnu fɔra adamadenw ka hakɛ sabatili koɲɛw la jamana bɛɛ lajɛlen ka taa i yɛrɛ ɲɛfɔ a tako 4nan min kɛra an ka jamana ye jɔyɔrɔba fin a koɲɛw la min kɛra sababu ye danaya kurakurayala an ka jamana kan ka sanga ni a ka hadamadenya hakɛ tɔbɔtɔliko ɲuman ye nin kɛnɛ kan Mamadu Kasoge y'a yira k'a fɔ
wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw be sen kan ale ni laɲini minnu kɛra kabini san 2018 waatiw la minnu jaabiw sɔrɔla min bena kɛ sababu ye adamadenya hakɛ be sabati cogoya mun na adamadenw ka jo sariya o be se ka ɲɛnɛbɔ k'a bila minɛn kɔnɔ min be kɛ sababu ye danaya ka sabati jamana kɔnɔ dɔw bena don olu la ka walawala walasa bɛɛ lajɛlen sen ka ye a baaraw la an dɛmɛba jɛkulu ale n'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔnataw minisiri y'a yira k'a fɔ waati sera sa kuma ni kuma hakilina ni laɲiniw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ a koɲɔw la min be kɛ sababu ye hali bi bɛn ni basigi ni keleya u ka sabati an ka jamana kɔnɔ minisiri mamadu kasoge a ka fɔla a ko kiriko ani josariya ni adamadenya hakɛ sabatili minisiriso an ka jamana kɔnɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ u fora ni hakilina ɲuman ni ŋaniya ɲuman caaman ye n'i y'a baaraw ta k'u lajɛ an be waati min na bi hali bi mali ka dɔ fara ka cɛsuru kan ka sababu kɛ sigi a ta ko dɔ kan ka bila sen kan san 2028 sani o waati cɛ dɔ ka fara sɛgɛsɛgɛliw kan ani kiiri tigɛlamaw kɛnyɛrɛye ta ni jamana faraɲɔgɔnkulu ta bɛɛ lajɛlen ka i seko kɛ walasa an ka jamana ka se ka san sɔrɔ. An ma sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimakɛ Abdu Ouattara fɛ. Senegali fanga sinamatɔn ɲɛmaaba n'a bɛ wele ko Ousmane Sonko n'ale minɛlen don kabini juillet kalo tile 31 a yirala k'a fɔ a ka kɛnɛya cogoyaw bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ nin waati in na ka sabu ka bɛ tile 17 ɲɔnbɔjɔn ko bɔ a kɔni tun ye i ban dumuni yɛrɛ la kaso yɛrɛ kɔnɔna la ka da o cogoya ninnu kan u tun taara n'a ye u ka kɛnɛyaso dɔ la maa caman kɛrɛnkɛrɛnnenya a kanubaw ale ni a ka faraɲɔgɔnkulu ɲɛmaw olu ye dantigɛli kɛ k'a fɔ a ka ɲɛnɛmaya bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ nin waati in na olu kɔni ye min ye k'a fɔ a kɔni minɛlen ni waati laban in na ale ni maa caman politiki kɛlɛ yɛrɛ de kama olu b'a ɲini Senegali jamana ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa maako fɔlen a ka se ka bila ka bɔ kaso la ale ni maa de bɛ n'olu minɛlen don politiki ko yɛrɛ kunkɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka bila ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka kasobon falen don nin waati in na politikimaw de la u ti kalo tile 6 parti in ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Ousmane Sonko ka kɛnɛya n'a ka lahalaya fɛn fɛn mana bɔ a la olu bɛna jalaki kɔni bi Macky Sall kan a n'a ka fanga yɛrɛ labaarabaw k'a yira k'a fɔ olu de kɛra sababu ye ka Ousmane Sonko bila ni gɛlɛya in kɔnɔ. Farafina keleya tɔnba n'a bɛ wele ko Union Africaine olu ye dantigɛli kɛ u ka sigidɔ senfɛ min kɛra tɛnɛndon k'a yira k'a fɔ wulikajɔ min bɛ ka kɛ farafina keleya tɔnba CEDEAO fɛ k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger walasa min ye Niger cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye k'olu labɔ yen ka Mohamed Bazoum sigi a nɔ la ko olu ka hakilinan tɛ baara n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi kunnafonidiso dɔ n'a bɛ wele ko Le Monde o sera ka maa caman ɲininka a kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ R10 ani kɔ u y'o de kɛ a sigi la sigi yɛrɛ nana kuncɛ min kan Union Africaine ko olu tɛna jɛn'a ye cogoya si la CEDEAO ka jɛkulu bila ka taa Niger ka sabu kɛ k'a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya kɔni lasabati olu bɛ min ɲini o de ye kumaɲɔgɔnyaw ka se ka lasabati hali min ye farafina keleya tɔnba Niger ka jɔyɔrɔ min bɔ o la ka Niger bɔ o minɛn kɔnɔna la nka fɛɛrɛw ka bila sen kan minnu bɛna kɛ sababu ye min ye kumaɲɔgɔnya ye o ka lasabati walasa bɛn ni basigi o ka sabati Nigerkaw fɛ yen. L'Amérique maaba min bɛ n'ale ka baaraw bɛnnen don l'Amérique ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli n'a bɛ wele ko Anthony Blinken ale ye dantigɛli kɛ tarata don k'a yira k'a fɔ Rwanda ni RDC cɛ an bɛ waati min na bi ale b'a fɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya la sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ kalo tɛmɛlen Congo jamana ɲɛmɔgɔw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Rwanda kɛlɛkɛcɛ dɔw donna olu ka jamana kɔnɔna la Rwanda jamana ɲɛmɔgɔw ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ o ko in yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ka sababu kɛ mamurutilen dɔw bɛ Congo RDC yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ maa caman ale ni RDC jamana ɲɛmɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ Rwanda de bɛ ka nin maa kofɔlen ninnu dɛmɛ Anthony Blinken a kumana nɛgɛjuru sira la ni Rwanda jamana ɲɛmaa ye n'o ye Paul Kagame ye a ko an bɛ waati min na bi ale b'a fɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya u ka sigi ka kumaw kɛ ka ɲɔgɔn faamuya fɛɛrɛ ni hakilina k'olu ta minnu bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la ka sababu kɛ an bɛ waati min na bi ko ni jamana in fila bɛnna o de da ka di jamana ninnu na a bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Libi jamana kibaruw la maa fila ɲɔnbɔɲɔnko bɔnɛna u ni na ka sanga ni yɛrɛlakana jɛkuluba fila ka kɛlɛ ye a kɛra Libi yɛrɛ faba yɛrɛ kɔnɔna la u ka pankurutigi kɛnɛba min bɛ a kɛra sababu ye baaraw kɔni ɲɔngirila o yɔrɔ kofɔlen na jɛkulu in a dɔ bɛ tali kɛ brigade 444 la dɔ bɛ wele ko force Al Rada ninnu de karila ɲɔgɔn na
Libi yɛrɛ faba a kɔrɔyanfan ni a wuruduguyanfan ni ɲɔgɔn cɛ u ka minisiriso min ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ma o ɲɛma dɔ ye dantigɛli kɛ ka sanga ni a ko ye. Dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛma fana y'a yira k'a fɔ maa 2 su sera olu ma, maa 30 kɔ olu kɔni jogila kosɛbɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ lahalaya jugu caman na. An bɛ waati min na bi Libikaw fɛ u ka faba kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye ka sabu kɛ kabini Muammar Gaddafi bɔra fanga la n'u y'ale bɔnɛ a nin na san 2011 yɛrɛlakana jɛkulu ani marifatigiw olu de kɛlen bɛ ka Libi tilan u ni ɲɔgɔn cɛ min kɛlen bɛ sababu ye hali bi bɛn tɛ ka se ka lasabati. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalaliw kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka u ma filɛbaga mandu fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Tomiyanka bɛɛ lajɛlen ma. Tomiyan ye dugu ye a yɛrɛ bɛ Sanmara la ko Tomiyanka bɛɛ lajɛlen ni su. Aw k'an bɛ sini ni Ala sɔnna ma.